Alamisa November kalo tile wɔɔrɔ san 2025 DMS TV channel muso aw ni ce aw ni yantuma a y'aw bisimila DMS TV sanfɛ foli ani tanu b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni ye o wagati selen sani an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ni ka olu da aw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'a dɛmɛ ni kunnafoni kan ni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni ka olu da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ Tarata tɛmɛnen Novembre kalo tile 4 san 2025 an ka Mali comité interministériel de gestion des crises maaw ye u ka ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔra an ka Mali premier ministre fɛ ni o ye Général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni a yɛlɛ k'a fɔ ko comité interministériel de gestion des crises et catastrophes maaw yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye kɛra primature yɛrɛ kɔni na ko wa ɲɔgɔn ye kun kɛ kun de ye walasa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana ka tajimafɛn donni ko yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na ka se ka kuma ɲɔgɔn tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la o ko hukumu de kan. Tarata don Novembre kalo tile 4 san 2025 an ka Mali centre de coordination et de gestion des crises maaw ni o ye Secogé ko olu kɔni ye communiqué min kɔnɔ na o b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko maa minnu yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka t'u ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni jɔ station yɛrɛ kɔni na k'a fɔ k'u t'a bɔ yen nɔ fo ni carburant yɛrɛ kɔni sɔrɔla ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité u b'a da o maa nin bɛɛ lajɛlen kulo kan u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka t'u ka mɔbiliw ale n'u ka motow bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ yen nɔ ko ɲɛ tɛ min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorité ye k'u bɛna na yalayalaw daminɛ station yɛrɛ kɔnɔ n'u taara maa min yɛrɛ kɔni ka bolimafɛn jɔlen yɛrɛ kɔni sɔrɔ station kɔnɔna na k'a kɔni bɛ taa ni ka taa n'a ye fourrière yɛrɛ kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi couvre-feu min ni ale kun bɛ cɛ Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na tarata tɛmɛnen Novembre kalo tile 4 san 2025 ni don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna min ye Segu gouverneur ni o ye Général Souleymane Traoré yɛrɛ kɔni ale bɛ bɔ ni ka communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Segu gouverneur kɔni bɛ lasiri kɛ ko kalo kelen wɛrɛ yɛrɛ kɔni farala Segu couvre-feu yɛrɛ kɔni kan o b'a yira k'a fɔ ko couvre-feu o daminɛna Segu région kɔnɔna na tarata don Novembre kalo tile 4 san 2025 ko wa kun bɛ cɛ Décembre kalo tile 3 nata in na san 2025 Segu région fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka OCS maaw ni o ye office central des stupéfiants ni cakɛda ye an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli ma ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi OCS maaw olu cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛli la walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛya ko sabati fɛn kuntanw yɛrɛ kɔni tali tɔɔrɔ yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu de kɔnɔna la tɛnɛndon Novembre kalo tile 3 san 2025 min ye an ka Bamako OCS ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Bamako rive droite yɛrɛ kɔni na k'olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Maɲanbugu quartier kɔnɔna la opération min kɛra CBAO bolo kala ka opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni OCS mɔgɔw sera ka u bolo da ɲɛnaminimafɛn caman kɛlɛkɛminɛ ale ni u sera ka maa 2 yɛrɛ kɔni minɛ minnu sen donnen don ni fɛn kuntan nin yɛrɛ kɔni feereli la ni quartier kofɔlen in kɔnɔna na. Tarata don Novembre kalo tile 4 san 2025 États-Unis ka lasigiden min bɛ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u bɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ an ka Mali fintigilakaw fo kosɛbɛ ka d'a kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw k'olu bɛ ka se ba yɛrɛ de kɔni sɔrɔ banbati walima nin yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛyɔrɔ la. Tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔna Donald Trump ni o ye États-Unis jamana ɲɛmɛ hali bɔra ni ka accusation kɛ ka ɲɛsin Nigeria jamana yɛrɛ kɔnɔna Donald Trump ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔnɔna ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko banbati wale silamɛ dɔw yɛrɛ kɔni ka baara bɛn bɛ chrétienw de fagali ma Nigeria jamana kɔnɔna na ko wa Nigeria autorité maaw tɛ ka foyi kɛ walasa ka dankari o ko in yɛrɛ kɔnɔna o ko hukumu de kɔnɔna la tɛnɛndon Novembre kalo tile 3 san 2025 Nigeria ka finitigiw ka chef d'état-major général des armées ale kɔni bɛ conférence de presse dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Nigeria faaba la ni o ye Abuja yɛrɛ kɔni o conférence de presse yɛrɛ de kɔni senfɛ Nigeria ka chef d'état-major général des armées ale bɛ bɔ ni ka Donald Trump yɛrɛ kɔni kan ni accusation ninnu nkalontigiya ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Tarata don Novembre kalo tile 4 san 2025 an ka Mali comité interministériel de gestion des crises maaw ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni ɲɛmɔgɔra an ka Mali premier ministre de fɛ ni o ye Général Abdoulaye Mayiga ye ko comité interministériel de gestion des crises maaw ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛra primature yɛrɛ de kɔnɔna ko wa ɲɔgɔn ye kun kɛ kun de walasa an ka jamana tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka se ka kuma ɲɔgɔn tɛmɛ u ɲɔgɔn cɛ la o ko la ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni an ka jamana région caman yɛrɛ kɔni tajimafɛn o kɔni ka se ka don o yɔrɔ ninnu na sanga ani
wagati wale meke sabe ne ka dankari tajimafɛn ko crise na an ka Mali jamana kɔnɔna na kuma ɲɔgɔnya ni yɛrɛ kɔnɔna na comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni taara u dase fɛɛrɛw yɛrɛ kɔni ma minnu bilala sen ka wagati laban ni yɛrɛ kɔnɔna walasa carburant ko crise ka caman bɔ a la min yɛrɛ kɔni comité maaw ye u da taara se o kow ma an ka Mali autorités ye fɛɛrɛ minnu sigi sen ka wagati laban yɛrɛ kɔnɔna walasa min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ko crise ye ka dɔ bɔ o la an ka Mali jamana kɔnɔna na o fɛɛrɛ ninnu kɔni ye an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni comité technique dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen ka comité technique min yɛrɛ kɔni ka baara kɔni bɛnnen don walasa min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités o mana mesure minnu yɛrɛ kɔni bila sen ka taa lajɛ n'a sɔrɔ o mesure ninnu bɛ ka labaara ale ni an ka Mali lakana tigilamaw minnu yɛrɛ kɔni taara bila station yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka tajimafɛn dili ko yɛrɛ kɔni labɛn ka ɲɛ yɛrɛ kɔni ka se ka fɛɛrɛ latigɛ n'a sɔrɔ o baara ninnu bɛ ka kɛ o kɛcogo yɛrɛ kɔni na yirala k'a fɔ k'an ka Mali autorités olu kɔni ni mesure ba ninnu yɛrɛ de kɔni bila sen ka don tɛmɛnenw na ko wa comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni mesure ninnu yɛrɛ kɔni labaarala ni ka se hakɛya ma ale ni jaabi minnu sɔrɔla la u b'o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɔ ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na an ka centre de coordination et de gestion des crises ni o ye SECOGEC maaw yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana ka tajimafɛn ko bɛ lahalaya min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu bɛ walawalali kɛ o ko yɛrɛ kɔni na ɲɔgɔn ye in na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi carburant hakɛya min bɛ jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o maralen yɛrɛ kɔni don SECOGEC maaw u bɛ ɲɛfɔli kɛ o la ale ni suma hakɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na wagati laban nin yɛrɛ kɔnɔna min ye SECOGEC ye u bɛ o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na carburant hakɛya min bɛ jamana kɔnɔna na ale ni suma hakɛya min yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na SECOGEC maaw yɛrɛ kɔni kelen ne ka o fɔ comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni nafaba bɛ o la ka d'a kan o kɔni bɛ kɛ sababu ye min yɛrɛ kɔni tajimafɛn ye o tɛ manqué jamana kɔnɔna na sabula ni an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni tajimafɛn hakɛya dɔ jamana kɔnɔna na n'a tɔ yɛrɛ kɔni ma ca u bɛ bɔ ni ka taa kura wɛrɛw yɛrɛ kɔni nɔfɛ ka na o kofɔli fana yɛrɛ kɔni bɛ kɛ suma ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na ni suma hakɛya yɛrɛ kɔni bɛ ka dɔgɔya min ye an ka Mali autorités u bɛ fɛɛrɛ latigɛ suma kuraw yɛrɛ kɔni ka don jamana kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni na SECOGEC maaw yɛrɛ kɔni kelen ne ka nin fɛn hakɛya ninnu fɔ minnu bɛ jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi nafaba yɛrɛ kɔni yira u la ɲɔgɔn ye kɛyɔrɔ in na kuma ɲɔgɔnya nin yɛrɛ kɔni bolila carburant tilacogo yɛrɛ kɔni kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana kɔnɔna na ka d'a kan carburant yɛrɛ kɔni bɛ tilacogo min yɛrɛ kɔni nafaba bɛ o la jamana région bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka carburant sɔrɔli ko la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna la comité interministériel de gestion des crises maaw yɛrɛ kɔni olu bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka douane direction ale ni feere ni sanniko ministre yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan olu kɔni de u bolo di ɲɔgɔn ma walasa min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn yɛrɛ kɔni tilali ko ye jamana kɔnɔna na ka se ka o ko yɛrɛ kɔni kɛ lakana kɔnɔna na ale ni tajimafɛn yɛrɛ kɔni o ka se ka di jamana kɔnɔna na ka sɔrɔ dogoli yɛrɛ kɔni ma ye a la o de la comité interministériel de gestion des crises maaw u bɛ douane maaw ale ni feere ni sanniko ministère ka maaw yɛrɛ kɔni fo u ka bolo di ɲɔgɔn ma la ni baara in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye premier ministre ni o ye général Abdoulaye Mayiga yɛrɛ kɔni ale ka fanfɛla la a bɛ foliba kɛ ne ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma maa fɛn fɛn sen donna jamana ka carburant donni ko la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a y'a yira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ carburant yɛrɛ kɔni bɛ jamana kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko n'a ta o ta ale bɛ sɔn a ma k'a fɔ ko terrain yɛrɛ kɔni sanfɛ halisa kow ka gɛlɛn dɔɔni wa a y'a yira k'a fɔ k'a jigi dalen don a kan k'a fɔ ko wagati nataw yɛrɛ kɔnɔ min ye jamana ka carburant ko yɛrɛ kɔni basigi bɛna don o kɔnɔna na a bɛna na kɛ i n'a fɔ wagati tɔw yɛrɛ kɔnɔna wale min yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tajimafɛn sɔrɔ sanga ani wagati an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali autorités olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa jamana ka tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni ka ɲɛtagaba don o kɔnɔna na o de la sanga ani wagati an ka Mali autorités kɔni bɛ ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka fɛɛrɛ kuraw yɛrɛ kɔni sigi sen kan min yɛrɛ kɔni ye tajimafɛn o ka se ka sɔrɔ jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen la sanga ani wagati an ka Mali centre de coordination et de gestion des crises ni o ye SECOGEC maaw yɛrɛ kɔni ye wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ olu bɛ bɔ ni ka communiqué yɛrɛ kɔni kɛ communiqué min kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u ye ko dɔw yɛrɛ kɔni jateminɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na ko kɛta minnu yɛrɛ kɔni fɛɛrɛ kan ka latigɛ ni dan ka kari olu la teliya la SECOGEC maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u ye ko kɛta min yɛrɛ kɔni jateminɛ an ka Bamakɔ kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi o de maa dɔw yɛrɛ kɔni kɛmɛ ni ka t'u ka bolimafɛnw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fili station yɛrɛ kɔnɔna na communiqué la min carila tarata don novembre kalo tile naani san 2025 SECOGEC maaw yɛrɛ kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin bolimafɛntigiw yɛrɛ kɔni ma minnu kɛmɛ ka t'u ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni bila station na k'u ban ka taa ta yɛrɛ kɔni SECOGEC bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin nin maa ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u kɔni ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni ta teliya la ko ɲɛtɛ min yɛrɛ kɔni sanction ye k'o bɛ ta ni ka ɲɛsin ni maa ninnu ma communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni maa min yɛrɛ kɔni bolonɔ bila mɛ a sɛbɛn na o ye SECOGEC directeur de ye SECOGEC directeur kɔni b'a yira k'a fɔ communiqué in kɔnɔna na k'u filɛ ni ka décision min yɛrɛ kɔni ta o kɛ kun de ye walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen
lajɛlen ka lakana sabati ko tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔna bolimafɛnw ka taa olu yɛrɛ kɔni jɔ station dɔw yɛrɛ kɔnɔna ka da kan min yɛrɛ kɔni station ye olu ye jamana nimafɛn yɔrɔ dɔw ye ko ka taa bolimafɛnw yɛrɛ kɔni jɔ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔnɔna ko risque ba de bɛ o la k'a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka circulation ɲagami ko ni citerne yɛrɛ kɔni donna ni carburant bɛ ka na di station maaw yɛrɛ kɔni ma a bɛ ɲagami don citerne donni baaraw la station kɔnɔna na ale ni ko ni bolimafɛnw yɛrɛ kɔni cayara station yɛrɛ kɔnɔna a bɛ se ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ dɔw ye fo ka taa se jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka fɔɲɔgɔnkɔw yɛrɛ kɔni ma ko ka taa bolimafɛnw yɛrɛ kɔni jɔ station na k'i ban ka na u ta yɛrɛ kɔni ni carburant yɛrɛ kɔnɔna na k'a bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka fɔɲɔgɔnkɔ tɛmɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla la Segojec maaw yɛrɛ kɔni bɛ hakililajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko bolimafɛn yɛrɛ kɔni filili sira la walima minɛn suguya wɛrɛ ka olu fili sira la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka u bila station yɛrɛ kɔni da la ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ k'o ye infraction yɛrɛ de kɔni an ka jamana kɔnɔna na ko maa o maa yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi i ye nin communiqué ye nka o n'a ta o ta yɛrɛ kɔni i bɛ k'i kolo ja ka t'i ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni jɔ station yɛrɛ kɔni na k'i k'a dɔn k'a fɔ ko min an ka Mali autorités u b'i ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni ta ne ka taa bila fourrière la teliya la Segojec maaw yɛrɛ kɔni kelen ni ka décision yɛrɛ kɔni ta ko sariya ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni kɔfɛ décision in ta kun yɛrɛ de kɔni fɛnɛ walasa min yɛrɛ kɔni embouteillage baw ye sirabaw yɛrɛ kɔni ka fɛn latigɛ ne ka dan a kari u la walasa maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ boli sira kan ka se ka olu to u ka boliw yɛrɛ kɔni la lafiya kɔnɔna na ko wa décision yɛrɛ kɔni tara wagati min na ta wagati yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi carburant ko crise min bɛ an ka jamana kɔnɔna na o bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka rang yɛrɛ kɔni caya station yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o ko fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni ka na ni embouteillage yɛrɛ kɔni sirabaw kan ko ni maaw fɛnɛ taara u ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni jɔ ni yɔrɔ kofɔlen in na ka ta ka to n'o fɛnɛ yɛrɛ kɔni farala station jamaw yɛrɛ kɔni kan k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka embouteillage ko tɔ gɛlɛya kosɛbɛ an ka Mali autorités yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'u kɛlen ka décision yɛrɛ kɔni ta ko décision in kɛ kun dɔ fɛnɛ ye walasa carburant yɛrɛ kɔni bɛ di yɔrɔ mun na ni o ye station yɛrɛ kɔni ka se ka o yɔrɔ min yɛrɛ kɔni laseli nɔgɔya bolimafɛntigiw bolo ale ni ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni yɔrɔ min na carburant yɛrɛ kɔni bɛ di ni o ye station yɛrɛ kɔni o kana na kɛ kɛlɛkɛyɔrɔ ye fɛnɛ Segojec maaw yɛrɛ kɔni bɛ hakilijigi kɛ u ka nin communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko maa o maa yɛrɛ kɔni i bolimafɛn bɛ i bolo yɛrɛ kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ ko jɔda yɛrɛ kɔni bɛ i la siraba lakanani baaraw la wa a bɛ tila ka hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka lakana sabatili k'o bɛ dépend an bɛɛ lajɛlen kelen kelen na yɛrɛ kɔni ka ko kɛtaw de fɛnɛ na ko jamana ka lakana ko o ye jamana kɔnɔden bɛɛ kunkanko ye ko yɛrɛ de kɔni na u bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin an ka jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma an k'an ka jamana kɔnɔden ɲumanya yɛrɛ kɔni labaara an ka jamana sariyaw bɛɛ lajɛlen labato sirabaw kan walasa an ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ an bɛ carburant ko crise min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka o wuli ka bɔ an kan ni jogo ɲumanya yɛrɛ kɔni kɔni jamana sirabaw bɛɛ lajɛlen kan k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Bamako police nationale gendarmerie ale ni protection civile maaw yɛrɛ kɔni k'a laɲini ninnu yɛrɛ de kɔni fɛ Segojec maaw yɛrɛ kɔni filɛ ni ka décision min ta u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ décision in ka labato Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ ko ni maa o maa yɛrɛ kɔni i minɛna nin ko in na k'a fɔ k'i kulo ja ka t'i ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni jɔ sira walima station yɛrɛ kɔni na k'i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye sanction yɛrɛ kɔni bɛ ta i kama o sanction yɛrɛ kɔni ye jumɛn i ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni bɛ ta ni ka taa n'a ye fourrière la Segojec maaw yɛrɛ kɔni ka communiqué in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ k'u jigi lalen don a kan k'a fɔ k'u ye nin communiqué min yɛrɛ kɔni kɛ ko Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bɛna faamu ko wa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛna u dɛmɛ u ka nin baara in yɛrɛ kɔnɔna n'an ka bolimafɛnw yɛrɛ kɔni bɔlen sirabɔ ale ni station daw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ welemada kɛ ne ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'e maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ k'i ka bolimafɛn bɛ station walima gitɔrɔn da yɛrɛ kɔni na k'i ka fɛɛrɛ latigɛ ka t'i ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni ta ni ka bɔ i ka d'a kan ni min yɛrɛ kɔni an ka Mali autorités n'u taara u bolo da i ka bolimafɛn yɛrɛ kɔni kan k'i ka bolimafɛn bɛ ta ni ka taa bila fourrière yɛrɛ kɔni na wa hali a tɛ f'i ye ɲɔgɔn na a baara ka kɛ Segu gouverneur ni o ye Général Soumaïla Traoré yɛrɛ kɔni ale ye laseli kɛ ko couvre-feu min yɛrɛ kɔni kun bɛ Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a ye dɔ fara couvre-feu yɛrɛ kɔni kuntagala kan ni kalo kelen bɔɲɔgɔnko ye ko dɔ farali Segu couvre-feu yɛrɛ kɔni kuntagala kan k'a baara yɛrɛ kɔni daminɛna tarata don novembre kalo tile 4 san 2025 wa kun bɛ cɛ décembre kalo tile 3 nata in na san 2025 Segu région fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko ni couvre-feu ko in yɛrɛ kɔni ko hukumu kɔnɔna la a yiralen don k'a fɔ ko k'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 23 la ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 5 yɛrɛ kɔnɔna ko yamaruya tɛ Segu sigibaa maaw yɛrɛ kɔni bololafɛnw si yɛrɛ kɔni bolo ni ka yala région kofɔlen in kɔnɔna na ni heure kofɔlen in kɔnɔna na hakilila jiginna Segu couvre-feu yɛrɛ kɔni daminɛna kabini juin kalo tɛmɛnen san 2025 wa a yirala k'a fɔ ko ka sanga ni lakanako gɛlɛya yɛrɛ kɔni halisa ni région kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na gouverneur ale ye décision yɛrɛ kɔni ta ni ka dɔ fara couvre-feu yɛrɛ kɔni kuntagala kan tuguni ko k'a daminɛ sufɛla nɛgɛ kanɲɛ 23 la ka taa bila sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 5 yɛrɛ kɔni na bolimafɛnw ale ni hadamaden minnu yɛrɛ kɔni
kɔni bɛ se ka bɔ kɛnɛmana yɛrɛ kɔni na Segu région kɔnɔna na ko maa nin yɛrɛ kɔni dɔnnen don ka ban ko lakana tigilamaw ale ni ambulance minnu yɛrɛ kɔni bɛ mission la ko ni heure kofɔlen nin yɛrɛ kɔni na yamaruya bɛ olu dɔrɔn de bolo ni ka ye Segu région kɛnɛmana yɛrɛ kɔni na kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni couvre-feu ko min yɛrɛ kɔni sigin bɛ Segu région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'a laɲininen don Segu lakana tigilamaw yɛrɛ de kɔni fɛ olu ka fɛɛrɛ latigɛ Segu sigibaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka ni couvre-feu ko in yɛrɛ kɔni bato dɔ farali Segu région couvre-feu yɛrɛ kɔni ka o bɛ kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ min an ka Mali fintigilakaw ye sanga ani wagati olu kɔni b'u ka opération caya Banbaci walima au contour la ni région kofɔlen kɔnɔna na ko ni décision min yɛrɛ kɔni tara gouverneur yɛrɛ kɔni fɛ kabini communiqué in yɛrɛ kɔni bɔra décision in yɛrɛ kɔni labaarali bɛ daminɛ o wagati la ko wa décision in yɛrɛ kɔni dara préfet bɛɛ lajɛlen tulo kan magistrat ale ni lakana tigilamaw yɛrɛ kɔni ɲɛma ko décision in dara olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo kan walasa min yɛrɛ kɔni population bɛɛ lajɛlen ka se ka décision in yɛrɛ kɔni labato an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi tɛnɛndon novembre kalo tile 3 san 2025 an ka Bamakɔ office central de stupéfiant ni o OCS ma ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw donni kɛlɛli ma ne ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na a yɛrɛ la k'a fɔ k'an ka Bamakɔ OCS ma minnu yɛrɛ kɔni bɛ Bamakɔ rive droite yɛrɛ kɔnɔna kon don ko fɔlen na olu ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Mayamugu quartier kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ min ye OCS ma olu sera ka u bolo da maa 2 yɛrɛ kɔni kan maa 2 minnu yɛrɛ kɔni bɛ minɛ wagati min na o y'a sɔrɔ fura jugu ale ni maramafɛnw yɛrɛ kɔni kun bɛ u bolo ko opération yɛrɛ kɔni kɛra capitaine Demba Tunkara yɛrɛ de kɔni fɛ ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka u bolo da ni maa 2 nin yɛrɛ kɔni kan maa 2 minnu yɛrɛ kɔni y'u lajɔ walasa ko se ka u bololafɛnw yɛrɛ kɔni woloma ko maa 2 nin yɛrɛ kɔni lajɔlen yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni OCS ma u y'u bololafɛnw yɛrɛ kɔni minɛ ne k'a kɔnɔna yɛrɛ kɔni woloma wolomali senfɛ u taara bɔ maramafɛn caman ale ni furakuntan caman yɛrɛ kɔni kan ni maa 2 ninnu bolo dara furakuntan min yɛrɛ kɔni kan ni maa ninnu yɛrɛ kɔni bolo olu de ye tramadol comprimé 1500 tramakin comprimé 120 trafadol comprimé 140 ale ni diazepam 1500 ni 98 komi yɛrɛ kɔni OCS ma u kelen kan ni maa 2 nin yɛrɛ kɔni ka sakiw yɛrɛ kɔni woloma u taara bɔ ni furajuguba nin yɛrɛ de kɔni kan min yɛrɛ kɔni ye maramafɛnw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni OCS ma u sera ka o fɛnɛ minɛ ni maa 2 nin yɛrɛ na k'u bolo dara maramafɛn minnu kan olu de ye fusil kelen fusil cartouche 54 calibre 7 ani dɔɔni bali 15 komi yɛrɛ kɔni OCS ma u sera ka u bolo da ni maramafɛn ninnu fɛnɛ kan ni maa 2 ninnu bolo u ka sagi wolomali yɔrɔ la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi bolo dara ni maa 2 minnu yɛrɛ kɔni k'a yira la k'a fɔ ko OCS ma u ma sɔn ka ni maa 2 nin yɛrɛ kɔni tɔgɔ n'u si fɔ ko nka kabini u minɛna yɛrɛ kɔni OCS ma ye u minɛ jɔrɔ ne ka taa n'u ye OCS ma yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la walasa ka se ka taa ɲininkali dɔw tɛ kun u la o yɔrɔ kofɔli in na wagati min na i n'a fɔ ko bi OCS ma yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛli baara daminɛ nin ko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna la ko sɛgɛsɛgɛli baara yɛrɛ kɔni kɛ kun de ye walasa ni maa min yɛrɛ kɔni nin fɛn ninnu bɔ yɔrɔ min ka o dɔn u y'a sɔrɔ cogo min o fɛnɛ ka dɔn ale ni k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni maa 2 nin yɛrɛ kɔni sen don tɛ réseau ba dɔ yɛrɛ kɔnɔna na réseau minnu ka baara de ye fɛn jugu ye nin quartier fɔli in kɔnɔna na a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi OCS ma y'a yira k'a fɔ ko maa 2 nin yɛrɛ kɔni datugulen bɛ to u bolo yɛrɛ kɔni ko wa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na ko don n'a nataw yɛrɛ kɔnɔ ni sɛgɛsɛgɛli baara in yɛrɛ kɔni kɔfɛ u sera ka jaabi yɛrɛ kɔni sɔrɔ o la ni OCS ma ye o jaabi nin yɛrɛ kɔni da an tulo kan a fɛnɛ bɛ sigi ko kura ye ne ka na olu da aw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tulo kan don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna États-Unis ka lasigiden bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na ale ni an ka Mali ministre des affaires étrangères ni o ye Abdoulaye Diop olu kɔni ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kɔni kɔfɛ États-Unis ka lasigiden bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na o kɔni bɛ bɔ ni ka cikan dɔ yɛrɛ kɔni sɛbɛn a ka bɔlɔsiraw kan cikan min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na lasigiden ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka d'a kan kan ka Mali fintigilakaw k'olu yɛrɛ kɔni bɛ ka sebaya sɔrɔ Banbaci walima yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛyɔrɔw la cikan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na États-Unis ka lasigiden yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min ye États-Unis k'ale kɔni bɛ Mali fintigilakaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fo u ka cɛsiri baaraw la walasa min yɛrɛ kɔni ye Banbaci wale jeunes maaw yɛrɛ kɔni ka se ka olu kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna na lasigiden yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na kumaɲɔgɔnya tɛmɛna ale ni an ka Mali ministre des affaires étrangères ni ɲɔgɔn cɛ la ni o ye Abdoulaye Diop yɛrɛ kɔni ko wa kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni diyara ale ye kosɛbɛ ka d'a kan kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u sera ka ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ ko wa ɲɔgɔnye yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ni an ka Mali ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ka kumaw sera ka boli États-Unis ale ni Mali intérêt min yɛrɛ kɔni bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ la lakana ale lafasaliko yɛrɛ kɔni na Sahel région kɔnɔna na wala sigiden yɛrɛ kɔni ka cikan kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ k'ale pereselenba de don ka Mali ale ni États-Unis ka jɛɲɔgɔnyaw yɛrɛ kɔni sinsinni ye kosɛbɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi États-Unis ka lasigiden yɛrɛ kɔni ka nin cikan in kɛra sababu ye ne ka Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni dabaliya b'a ka kan i n'a fɔ wagati tɛmɛnenw na bɛɛ lajɛlen tun b'a kalama cogo min États-Unis ka lasigiden kelen yɛrɛ kɔni tun ye communiqué bɔ communiqué min kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ États-Unis ka jamana kɔnɔ
kɔnɔ den bɛ Mali jamana kɔnɔna na k'u b'a laɲini olu bɛɛ lajɛlen fɛ k'u ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni ye Mali jamana ye ko ka lakana ko ka gɛlɛn kosɛbɛ nka an kɔni y'a ye k'a fɔ lasigiden kelen kɔni a bɛ ka foliba kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma ka d'a kan k'olu cɛsirilen don u bɛ ka sebaya sɔrɔ banbati walejɛkulu Jeunes maaw yɛrɛ kɔni ka kɛlɛkɛyɔrɔw la. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Nigéria jamana kɔnɔna na. Donald Trump ni ale de États-Unis jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni don tɛmɛnenw na ale bɛ accusation jugumanba dɔw kɛ ni ka ɲɛsin Nigéria yɛrɛ kɔni ma. Donald Trump yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko banbati wale silamɛjɛkulu dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu ka baara yɛrɛ kɔni tɛ foyi ye Nigéria jamana kɔnɔ na n'a bɔra kerecɛnfagaw yɛrɛ kɔni kɔ ko wa min yɛrɛ kɔni Nigéria autorité ma k'u ɲɛ bɛ nin ko in bɛɛ la k'u tɛ ka baara yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka dankari o ko in yɛrɛ kɔni na o ko jaabi yɛrɛ kɔni na tɛnɛn don Novembre kalo tile 3 san 2025 Nigéria ka chef d'état-major général des armées ale kɔni bɛ bɔ ni ka conférence de presse kɛ Nigéria faaba la ni o ye Abuja yɛrɛ kɔni conférence de presse min yɛrɛ kɔni senfɛ Nigéria ka chef d'état-major ale kɔni bɛ jaabi kɛ ni ka ɲɛsin Donald Trump ka nin accusation jugumanba ninnu ma. Général Olufemi Oluyede ni ale de ye Nigéria ka chef d'état-major général des armées ale y'a yira k'a fɔ ko Nigéria jamana kɔnɔna na ko k'a fɔ ko walejuguw bɛ ka taa ni ka ɲɛsin kerecɛnw yɛrɛ kɔni ma k'o tɛ tiɲɛ ye k'o tɛ ka kɛ Nigéria jamana kɔnɔna na k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Nigéria jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko lakanabaliya bɛ Nigéria fantan naani bɛɛ lajɛlen de la ko wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la o baara in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ banbati wale maaw de fɛ ko wa o banbati wale maa ninnu ka o walejugu yɛrɛ kɔni ma daminɛ bi ka d'a kan n'i y'a san caman yɛrɛ kɔni min ye banbati wale mɛ olu bɛ ka nin walejugu in kɛ Nigéria jamana kɔnɔna na. Nigéria ka chef d'état-major général des armées yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Nigéria ka finitigiw olu cɛsirilen don wa u bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka banbati wale maaw kɛlɛ ale ni min yɛrɛ kɔni Nigéria fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana yɛrɛ kɔni sabatili ka fɛɛrɛ latigɛ ne kan o ko tɔ jidi kosɛbɛ. Chef d'état-major général des armées a bɛ tila ka foliba kɛ ne ka ɲɛsin Nigéria jamana ɲɛmaa ma ni o ye Bola Tinubu yɛrɛ kɔni ka d'a kan ko wagati laban in yɛrɛ kɔni na min Nigéria jamana ɲɛmaa ye k'o kɔni ye yɛlɛmaba yɛrɛ kɔni don a ka jamana ka lafasali yɔrɔ la a y'a yira k'a fɔ ko Bola Tinubu nana ni nin yɛlɛma min yɛrɛ kɔni lafasali yɔrɔ yɛrɛ kɔni na k'o bɛ kɛ sababu ye ni ka Nigéria ka finitigiw ka opération militaire tɔw yɛrɛ kɔni renforcer kosɛbɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Général Olufemi Oluyede yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la k'a bɛ maaw yɛrɛ kɔni hakili lajigi k'a fɔ ko dɔgɔkun tɛmɛnen na an kɔrɔ yɛrɛ kɔni min ye Nigéria jamana ɲɛmaa ye ni o ye Bola Tinubu ye ko nana ni yɛlɛma kura yɛrɛ kɔni jamana ka lafasali yɔrɔ yɛrɛ kɔni na o yɛlɛmali kura yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a nana ni finitigi kuraw yɛrɛ kɔni ye lafasali ministère yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ la finitigi minnu yɛrɛ kɔni ka kodɔntaw yɛrɛ kɔni ka bon kosɛbɛ guerre asymétrique yɛrɛ kɔni na ni o ye kɛlɛ yɛrɛ kɔni min kɔnɔna na maa tɛ ɲini jugu yɛrɛ kɔni bɔra ɲɔgɔn na wa a bɛ hakilisigi kuma yɛrɛ kɔni fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko Nigéria ka finitigiw olu bɛna na u ka opération yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ banbati wale maaw contre la ko wa olu Nigéria ka finitigiw yɛrɛ kɔni bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta ko fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ye banbati wale maaw ye minnu b'u ka walejugu kɛ ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na k'u bɛ layidu yɛrɛ kɔni ta ka ni maa nin bɛɛ lajɛlen si latunu ka bɔ yen ko Nigéria ka finitigiw bɛna na dɔ fara u fanga yɛrɛ kɔni kan walasa ka dankari banbati wale la ni jamana kofɔlen in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni lakana ye ka seko kura ye k'u lasabati Nigéria jamana kɔnɔna na. Nigéria ka chef d'état-major général des armées a bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko min yɛrɛ kɔni ye banbati wale ye k'o tɛ olu dɔrɔn yɛrɛ kɔni fɛ yen ko fɛn don min bɛ diɲɛ fan bɛɛ wa a bɛ sinsin a kan fɛnɛ ko jamana wɛrɛw yɛrɛ kɔni kelen ni ka na fara jamana tɔw yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka nin ko in yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko nafaba bɛ o la banbati wale kɛlɛli baaraw la ko jamana caman bɛ yen a bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu fɛnɛ cɛsirilen bɛ banbati wale kɛlɛli la ko ni o dun yɛrɛ kɔni don a wajibiyalen don yɛrɛ kɔni don jamanaw bɛɛ lajɛlen de ka fara ɲɔgɔn kan walasa k'aw fangaw kɛ kelen ka se ka nin fɛn in kɛlɛ ko ni o jamanaw bɛ yen minnu yɛrɛ kɔni pɛrɛnnen don ka Nigéria yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don ko basi foyi t'a la min ye olu Nigéria fɛnɛ olu fɛnɛ pɛrɛnnen yɛrɛ kɔni don ni ka jɛɲɔgɔnya tɛmɛ u ni u jamana ninnu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la walasa min yɛrɛ kɔni banbati wale ka o si latunu ka bɔ yen a kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Nigéria ka chef d'état-major général des armées ale kɔni ye layidu ta ko min ye Nigéria ka finitigilakaw ye k'u bɛna dɔ fara u ka opération kan wa u bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni ka banbati wale yɛrɛ kɔni si latunu ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na ko nka min yɛrɛ kɔni ye k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye banbati wale silamɛw ye k'olu bɛ ka kerecɛnw faga ko Nigéria ka autorités tɛ ka koba kɛ walasa ka dankari o ko in yɛrɛ kɔnɔna ko Donald Trump ka o kuma in yɛrɛ kɔni tɛ tiɲɛ ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma